Moi ni b'a lajɛ YouTube kan mi fo Facebook kan ma bɛɛ alhamdulillah mi ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka an badenw fo farafinna ani farajɛla o kadara kɔnɔna na n bɛ an ka Mali fanga fo kosɛbɛ dan di foli min na o la n bɛ kɔntinɛn bɛɛ fo kɔntinɛn 5 bɛɛ lajɛlen fo parce que an ka video bɛ lajɛ fan caman na k'a daminɛ Chine na a ka ca n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ surtout Faransi Amérique kana Congo Brazza kana Guinée équatoriale ka taa Tunisie jamana kan ka taa Magan jamana kan Saudiya ninnu bɛɛ bi an ka video commentaire kɛ an ye n b'u fo la kosɛbɛ k'a yira la k'a fɔ an bɛ yan bɛɛ lajɛlen kama bɛɛ an nana ye ɲininka mun na bi o ye furako lahala ye comme n ka kuma fura ka suma dɔɔni parce que o ye an ka baara n'a kɛcogo ye mais i y'a fɔ cogo min bana caman furakɛ tuma dɔ la n da tɛ se a caman ma i n'a fɔ cɛya bana ye ka cɛya bana yɛrɛ k'a furakɛ k'a ban pewu n b'o furakɛ cɛya fura o bɛ n bolo hali n'a sar'o la pewu n b'a furakɛ a furakɛli bɛ kɛ ni fɛn mun ye yiriw b'a la furajiw b'a la furamugu b'a la des trucs comme ça caman don par exemple nin ye cɛya fura de ye ni cɛya fanga ka dɔgɔ n fɔ ka hakɛ to ani kɔrɔ ni cɛya fanga ka dɔgɔ ni cɛya bila normal la an ti kuma caman kan ni cɛya fura yɛrɛ de nin fura in mɔgɔ min fana ko fasaden b'i la ni fasaden fura de ye ani nɛrɛ ani koloci fura n y'o de ye o koloci ban pewu nin fura in i y'a faamuya bon fura caman de b'i bolo yan n yɛrɛ tɛ se ka se mun bɛɛ ma mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a koko bɛ mɔgɔ min na koko ne koko fura ye ka koko kɛlɛ k'a ban pewu i kɔnɔna na ani kɛnɛma taa ne b'a ban pewu koko dɔw bɛ yen nɔ tuma dɔw kɔnɔ fununen don cɛw hali cɛw o kɔnɔ fununen kɔnɔbara ka bon ka i kɔnɔbara ci ne b'a kɛ ni i kɔnɔ ka bon kosɛbɛ ne b'a ci k'i kɛ i n'a fɔ jeune ne b'o fura in kɛ i y'a ye a bɛ koko furakɛ a bɛ kɔnɔna bana caman furakɛ estomac ni furudimi a b'olu furakɛ nin fura in kɔni jelilabana a bɛ jelilabana caman furakɛ k'aw mɔgɔ la nin fura in b'o kɛ a dilannen don di de ye fura caman b'a la i y'a ye o ye nin fura in bon nin soro in nin jabɛti fura de ye jabɛti ye mɔgɔ min na a bɛ jabɛti furakɛ ka ban pewu bon ne bɛ taa kumaba in ne ye sisan fura ye sisan ye mɔgɔ min na nin y'o fura ye ani folo ye mɔgɔ min na folo nin y'o fana fura ye ka ban i y'a ye bon fura caman de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ an tɛ se k'a bɛɛ bɔ ni filɛ nin prostate de ye prostate fura filɛ nin ye prostate cɛkɔrɔbana nin y'o fura de ye nin y'o fura ye ka ban pewu i y'a ye bon furaw qualité ka ca an bolo mɔgɔ min ta ye denko cɛ dɔw bɛ yen nɔ denkisɛ t'u fari la u b'a hakɛ to sperme o tɛ mɔgɔ min fana fari la pewu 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 o fana furaw bɛ yan nɔ denkisɛ tɛ mɔgɔ min fari la pewu o fura bɛ mun yan nɔ n'o ye sperme ye bon muso min fana bɛ yen nɔ ko u ka bange ka gɛlɛn n'o ye u ka bange fɛn o fɛn a bɛɛ ye césarienne de ye o fana fura bɛ mun yan nɔ m'o fana fura ye ka ban pewu o bɛ yan i y'a ye mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ toujours denkisɛ tɛ mɔgɔ min fari la cɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ denkisɛ foyi t'u fari la sperme parce que ni sera san 40 na pour que i ka se ka den sɔrɔ fo i ka denkisɛ ka se ka se 20 millions ma bon mɔgɔ min bɛ yen ko denkisɛ tɛ fari la n m'o fana furakɛ k'o ban inshallah i bɛ den sɔrɔ kɔnɔdimi bɛ muso min na ganɲɛ kɔnɔdimi dɔw bɛ kuma bɛɛ u bɛ kɔnɔ ta bi tiɲɛ n m'o fana furakɛ o fura fana bɛ n bolo yan nɔ i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw n'u donna koli la ka ban o si bɛ fa dewu ka kɛ i n'a fɔ lajɔlen don o bana de bɛ sɔrɔ kɔnɔna na n bɛ ale furakɛ o kɔnɔna na fana jinɛbana nin se ninnu i b'a ye ni jinɛbana furaw de ye jinɛbana ye mɔgɔ minnu na voilà n bɛ fana n bɛ kirikimasa fana furakɛ kirikimasa m'o furakɛ
n'o ye bɔgɔ bɛ bana ye n bɛ olu furakɛ kosɛbɛ maa ma bɛ ko bɔgɔ bɛ bana de b'i la i bi kirimasa b'i la n b'a furakɛ i bɛ fan o fan fɛ i bɛ farafin i bɛ farajɛla n b'a furakɛ inshallah i y'a ye donc dɔw fana bɛ kunnafɛn bɛ mɔgɔ minnu fɛn nɔfɛ kunnafɛn kɛ bɛ ka dɔw bali baara ko yɛrɛ la dɔw bɛ yen nɔ n'u ye wari sara wari bɛ tiɲɛ kunnafɛn fana bon o bɛ mɔgɔ minnu na n b'o fana furakɛ inshallah i y'a ye bon n bɛ bana caman furakɛ ka daminɛ jabɛti la ka jabɛti ban pewu i fari la foyi t'a kɛ ni farafin fura tɛ a bɛ kɛ n b'a kɛ inshallah ni yiri ye tension fana m'o cogo la n bɛ tension fana furakɛ ka ban pewu tension i y'a ye bon ninnu fura bɛ sɔrɔ n ka yɔrɔ caman na bi bɛ sɔrɔ faransi u bɛ sɔrɔ ameriki bon mali la fana u bɛ sɔrɔ sikaso arajo mamilɔ na ani n yɛrɛ ka so tala kɔnɔna na ani buguni arajo mɛrakili la u bɛ sɔrɔ ani kayi kirisitiri fm na kayi u bɛ sɔrɔ fana ani diyo arajo bariya na u bɛ sɔrɔ diyo arajo bari na ani mɔgɔ min bɛ kita sagabari arajo yelen furaw fana bɛ sɔrɔ yen nɔ o ye n yɛrɛ ka arajow ye furaw bɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i y'a ye fura bɛ sɔrɔ fara kati mission na egilizi yɛrɛ kɛrɛ i b'a ko ba filani fura bɛ sɔrɔ ale bolo yen nɔ bamakɔ yan a bɛ sɔrɔ bamakɔ yɔrɔ caman na dɛ sɔgɔnɔgɔ tugali la a b'a ko bilali mɛga a bɛ makila feere kɛ ka ɲɛsin bani marché place ma fura bɛ sɔrɔ ale bolo ani arajo jɛgɛ fɔ la fura fana bɛ sɔrɔ yen nɔ fura fana bɛ sɔrɔ fana suguba kɔnɔ Fuseni Gine bolo artisanat fura sɔrɔ yɔrɔ ka ca i y'a ye o fura bɛ sɔrɔ n yɛrɛ bolo Yirimajɔ poste kɔrɔ la ni Ala sɔnna ma donc ni mago bɛ fura la yɔrɔ o yɔrɔ la n bɛ furaw ci ma DHL fɛ fana fura bɛɛ bɛ ci an fɛ DHL fɛ voilà faransikɛw b'o cogo la ameriki b'o cogo la Guinée équatoriale fan bɛɛ Italie ni Espagne n bɛ furaw ci bɛɛ lajɛlen ma inshallah donc maa ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛya mɔgɔ mun ta ye denko ye n y'a yir'i la o fura bɛ n bolo fura ɲuman bɛ n bolo yan nɔ cɛ ko ti den sɔrɔ n bɛ se k'a furakɛ n y'o caman furakɛ farafin ni farajɛ la n y'o furakɛ ka ca muso o muso bɛ yen k'i tɛ den sɔrɔ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka den nɔgɔya i ye n'a ye ɲɔgɔn ye a ka ca Ala fɛ i bɛ den sɔrɔ ni mago fana fɔlɔ fana n bɛ fura fana ci i ma n'i tɛ Mali la yan i y'a faamuya donc an ka furaw sɔrɔ yɔrɔ filɛ dɔrɔn de ye Garalo fana arajo commencé la a bɛ sɔrɔ Garalo o bɛ sɔrɔ fana Buguni arajo Miracle FM na ni Siro y'a bɛ ne ka butigi la fura fana bɛ sɔrɔ yen nɔ i y'a ye fura bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na bi inshallah Kucala fana bɛ sɔrɔ Kucala arajo jama cigi la donc ni mago bɛ fura la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'i ye n wele n bɛ fura lase i ma inshallah usine la maa ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛya Ala k'an sutura i ye min fɔ o la siritigɛ safinɛ o b'i bolo o siritigɛ safinɛ n'i y'o safinɛ ko karamɔgɔkɛ ni siri sugu o sugu b'i la o b'i bila siri i mana kɛ cogo o cogo n'i y'a safinɛ ko ka ca Ala fɛ a b'i bila i y'a faamuya bon furaw ka ca n bolo yan n tɛ se ka min yɛrɛ bɛɛ fɔ i y'a ye i n'a fɔ ni ne safinɛ ye i y'a ye i b'ale ko n'i ye cɛ i b'a ko su 3 i bɛ siri tigɛ pewu ka bɔ mɔgɔ la ni sabuni kabako dɔ ye kabakoba b'a kɔnɔna na kabakoba n'i ye nin ko karamɔgɔkɛ a bɛ ko caman kɛ o ye nin safinɛ ye bon nin fana y'an ka zaw ka di sɛbɛn ye mɔgɔ min bɛ yen ko nafolo tɛ sigi i bolo o bɛ jago kɛ a tɛ yiriwa i bolo nin b'o baara kɛ inshallah nin fura b'o kɛ i y'a ye donc ni mɔgɔ bɛ ɲɛna n'i ye n wele n ka numéro kan n bɛ se ka fɛn min kɛ n b'o kɛ ni Ala sɔnna ma o ye 66 13 12 19 ani 76 25 68 21 o la n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ n'i b'an lajɛ YouTube kan n b'i fo Facebook kan n b'a bɛɛ fo ani télévision ninnu na n bɛ bɛɛ fo ka taa ni foli min na n bɛ se ka fɛn min kɛ n bɛ se k'o kɛ n bɛ se ka min kɛ n tɛ se k'o kɛ n tɛ fɛn bɛɛ dɔn i y'a ye donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲinan san hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ kunna wolo Ala k'an ka jamana basigi Ala ka jamana basigi Ala ka kosɔn n b'i jɔ yan nɔ k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh